filɛlibaga cɛ ni muso denmisɛnnin ni maakɔrɔba an b'aw bɛɛ fo dan tɛ foli min na an b'a fɔ ye k'aw bisimila aw ka émission mandi kɛnɛ kan Top Star ne y'o de fɔ aw ye tant que aw sɔgɔlen don anw na aw tɛ ɲɛnafin aw tɛ stressé aw ka lafiya kɔnɔna la bi an ye ci bila aw ka funɛkɛ mandi ma bi ta in bɛna gɛlɛya bi ta in kuma tɛna kɛ dɛ parce que bi ta in ye su dan de ye ale ma nɔgɔn dɛ ale kuma cogo de wa a ka finɛsiw de wa ne tɛ kuma n bɛna kuma d'a ma sa a b'a yɛrɛ fɔ an ye champion namo i lafiyalen ba de jada alhamdulillahi rabbil alamin kɔri ko t'i la iya basi foyi t'ala keje no a kɛra fama simbo d'accord an tɛ kuma janya parce que caman bɛ u bɛ filɛli la mais u m'i dɔn donc an b'a fɛ sisan k'i yɛrɛ fɔ an ye cogo min na an bɛ faamuyali sɔrɔ i ka kow la ok alhamdulillah diyara n ye bamanan ko ten jɔn ma ni i da waga ni nɛn kumana n'a kumakan faamuyara an bɛ barika da nɛntigi ye parce que fanga bɛ ala de la jɔnni ma n'i kini sen ta ni numansen y'a laminɛ ni sentigi ko k'a bɛ taama dɔrɔn fisiri waleya man ɲi i b'i kunkolo kɔrɔta i b'i ɲɛ jɔ patɔrɔn na ya jabaru bɛɛ sɔnna ala faama ala ale ka ɲi bari a b'a ka jɔnnin bɛɛ faga mais patɔrɔn ala tɛ sa a bɛ jɔnw la sunɔgɔ bɛɛ sɔnna don a tɛ sɔnna n'a tora ka gingɔ sankolo bɛ bɔ ka bin dugukolo kan a bɛ ban pewu wa jarabu wali malaku safan safan n'an ye patɔrɔn ala fo jata i bɛ hinɛ ɲaamɛdennin baba la ne bɛ sɔli kɛ ahamada kan ka tugu n'a la n ko ala de ka seyi ba bonya allahumma salli ala muhammad wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahima wa ala ali ibrahima wa barika ala muhammad wa ala ali muhammad kama barakta ala ibrahima wa ala ali ibrahima innaka lahamidul majidun ni solila nɔrɔ kan bamanan ko nin jiriden ka timi san wɛrɛ jiriden n'a nege b'i la yanni samiya san k'a gosi k'i hakili to yirisunba la baba ɲaamɛ fayanfan ni bayanfan minnu bɛ balole ani minnu bɛ hinɛ masa bolo hinɛ kɔnɔna na ne ka foli b'a bɛɛ lajɛlen ma ŋarabulon bɛ yen ɲaamɛdennin baba b'a bɛɛ fo ne de ye bajalo ka dugu lamini saja diɲɛ lamini baba ɲaamɛdennin o bɛ tanba ka tila ka a lagarilama fara a kan du kɔnɔ lafiyalen ayi non kuma ye lagare ye dɛ ayi ne yɛrɛ kɔni ne to kuma ayiwa an filɛlibagaw aw yɛrɛ bɔra ka nin présentation ye dɛ alhamdulillah ni ɲɔgɔn ma deli ka kɛ yan fɔlɔ o de y'a to ne y'a fɔ ye dɔrɔn aw k'aw sɔgɔlen to an na bi ta in tɛna nɔgɔya dɛ a kuma tigɛ lagare namu ayi mais i fɛnɛ tɛ to ka insister siraw ta kan i kɔni ye siraw fasa kelen bɔ mais i bɛ to ka insister ka lagarew fasa da tout le temps mais i fɛnɛ tɛ siraw fasa mais sira yɛrɛ ka jate wa ne ko e sira fɔlɔ n'i furula i diɲɛ kɛmɛ bɛ mun fɔ ko papa ka lagare y'i ye o tuma o b'a yira lagare in fana ka di ye kunbati mana diɲɛ kɛ sɔrɔ ko da de ka lagare y'a ye hendati mana ni ka cɛ sɔrɔ ko hani ka lagare y'a ye an yɛrɛ bɛ nin bɛɛ la ja lagareya in ka d'aw bɛɛ ye lagaro sonja da dimi da wa dusukasi da n'o digir'u la bi an sɔn n'o ma voilà baba ɲamɛ i bɔra i yɛrɛ fɔ an ye an ye faamuyali sɔrɔ kow la mais sisan nɔ an yɛrɛ ye tununa circulation na n ye baba ɲamɛ i tunu kun sa an bɛ fɛ i k'o ɲɛfɔ an ye est-ce que caman bɛ ɲɛnafin na dɛ yɔrɔ dɛ wa tununi côté bɔra denbaya ta la parce que fɔlɔ la j'étais célibataire o y'a sɔrɔ n tun sigilen don Mali la hali ni n tun voyagera togo o togo ka taa Europe n tun tɛ mɛn kosɛbɛ n bɛ taa pour quelques moments n bɛ sigi vite fait la mais sisan ala y'a latigɛ n ye muso min furu o wolola faransi kama faransi n ye den fila min sɔrɔ olu bɛɛ ye faransɛw de ye o la des fois ni n tagara yen nɔ n bɛ mɛn yen nɔ n ka denbaya fana kɛrɛfɛ je vois et puis madame ka accouchement fana kɔnɔna la ni n taara n bɛ waati jan k'ale kɛrɛfɛ je vois jusqu'à ka jigin tout après n bɛ tila ka na
Mais si ça, alhamdoulilah, je suis là parce que ni madame ni démissionne en benana. Ah, d'accord. Alhamdoulilah. Ok, d'accord. Baba Nyame, Non. famille sur la igani kumaina. Merci beaucoup. Si ça non, amena fe na soro ye ichuduke. I dana yɔrɔ minnu na walima I tɛmɛna sira minnu fɛ I bɛ se k'i da dulu fana na ka ɲɛfɔli k'an ye. Ok, a diyara n ye parce que ne ka musokɔrɔba fatulen n lamɔna n tulo masama de bolo Bayi Dabo Ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na. Ale taara n lamɔ Abidjan n ye franco arabe de kun kɛ n tun bɛ Abidjan n ye franco arabe kɛ après n ka cɛkɔrɔba y'a demandé n ka na Bamako yan n nalen Bamako yan fana tuguni n ka cɛkɔrɔba tun b'a fɛ ka n don école la mais komi n ka musokɔrɔba fa tun bɛ yen Dogonikɔrɔ ko Finɛnfɔ Ale Kamara caman b'a dɔn kosɛbɛ ale ko non ko fo n ka franco arabe de continuer o la n donn'o fana na mais ne bɔra kan to 7e na jata nka ne bɔcogoya ne tɛ se ka lakali dɛ. O tɛ se ka lakali. An ka fitini dɔrɔn fɔ a ko la. Parce que tiɲɛ yɛrɛ la ne tun tɛ sɔn kalama kosɛbɛ. Kunkolo tun tɛ sɔn kosɛbɛ. A banna e y'a faamu. A tun tɛ don. A tun bɛ don dɔɔni mais problème ye fɛn kelen min ye ne de tun bɛ to ka muruti parce que waatini dɔ mana kɛ ne yɛrɛ tun bɛ to ka n dɛ ka to ka n teriw yɛrɛ nɛgɛ classe kɔnɔna la a tɛ bɔ an ka taa munumunu dɔɔni. Kɔnɔna in na o b'a sɔrɔ a chauffelen don kɔ 7e na ne ma passé n ba man di Payi Kamara n taara fɔ a ɲɛna n ko o tuma n ko Tani Payi n bɛ fɛɛrɛ de kɛ i bɛ taa kuma ni maître de ye sisan hali ni bɛ wari sara u ka ne la passé ne ka taa 8e na an taara maître fana ko n'ayi k'o tɛ kɛ ne ba ko ne de lagare a kɛra baara ye dɛ maître ko k'a tɛ se k'i la passé ko wari t'a ɲɛnabɔ ko foyi tɛ se k'o ɲɛnabɔ ne ko n'a kɛra ten ko ne bɛ muruti o kɛra ne murutilen ɲɛ kelen a cogonin bɛɛ ne danna 7e na mais kalandɔ in donna o wa a ye kalandɔ in arabu donna dɛ o donna parce que o tun ye dusukun na kanufɛn ye d'accord faamuyali sɔrɔ la o kuma fɛnɛ na merci beaucoup sisan nɔ an b'a mɛn tout le temps Baba Nyame yɛrɛ kɔrɔ ye mun ye Nyame parce que ne yɛrɛ baba Nyame ne fa ye Kamara ye ne ba ye Kamara ye n ka jelimuso filɛ Fati Nyame a fa Kuyate a ba Kuyate surtout ne yɛrɛ ta ne ka k'a ye kabako ye dɔɔni parce que ne yɛrɛ mama ye den 2 de sɔrɔ yan'a ka fatu ne ni n kɔrɔkɛ Bala a bɛ komi sisan ne ka n denmuso ta sisan k'a di Bala denkɛ ma ne fa ni n ba bɛ ten de tu vois yɔrɔ ye ɲameya dan ye dɛ kɛra ɲameya dɛ machallah donc faamuyali sɔrɔla I k'o kuma fɛnɛ na merci beaucoup Maïga voilà an y'a ye Baba Nyame ale bɛ kuma de dɔnkili la mais ale tɛ dɔnkili da société kɔnɔna la a yira la ko kumakɛlaw olu ni jolu tɛ kelen olu ye funɛ ye sisan nɔ n bɛ fɛ ka ɲininkali k'i la funɛya yɛrɛ kɔrɔ ye di funɛya ye mun ye ok a diyara n ye I yɛrɛ ye min fɔ c'est vrai finɛ ni jeli tɛ kelen parce que n'i ko ɲamakala I ye a bɛɛ de fɔ sisan a bɛɛ bɛ ɲamakala de kɔnɔ mais n'i ko finɛ I ye kelen ta ka bɔ kulu fana kɔnɔna la n'i ko jeli I ye kelen wɛrɛ ta ka bɔ kulu kɔnɔna la finɛw ni jeliw cɛla différence ye min ye parce que finɛ de bɛ se ka jeli deli mais jeli tɛ se ka finɛ deli c'est comme hɔrɔn tɛ se ka jeli deli mais jeli bɛ se ka hɔrɔn deli o la finɛ de bɛ tugu jeli nɔfɛ a ka ɲamakala don I m'a faamu d'habitude avant I b'a ye ka caya jeliw de ka teli ka dɔnkili da mais kumanikɛlaw de ka teli ka kɛ finɛw ye c'est comme bagantulaw ninnu ni fɛnw ani samara dilan ni fɛnw mɔgɔw b'a fɔ garangew de ka baara do ka caya tu vois bɛɛ n'i ka métier de do tu vois anw ye fusanasiw de ye machallah donc aw bɛ kuma de anw bɛ kuma de d'accord mais an bɛ waati min na ko sisan il y a beaucoup de choses qui sont changées parce que kow t'u togoya kɔrɔ la tu vois sisan a bɛɛ de ka baara dɔ kɛ tu vois jeliw bɛ kuma même avant même jeliw bɛ kuma tu vois mais jeliw bɛ kuma finɛw bɛ dɔnkili da garangew bɛ kuma bɛɛ b'a kɛ sisan bɛɛ b'a kɛ ɲamakala bɛɛ b'a kɛ machallah d'accord alhamdulillah voilà o kuma fɛnɛ ɲɛna faamuyali sɔrɔla o kuma la sisan nɔ an b'a mɛn tout le temps funɛ a fɔra ko jeliw ka baara le dilanni ye o n'a ɲɔgɔnna caman sisan nɔ ne bɛ fɛ k'a dɔn funɛw yɛrɛ fɛnɛ ka baara ye jumɛn ye an ka société kɔnɔna la alhamdulillah I bɔra ka kuma min fɔ normalement a dabɔkun ye de ye parce que fɔlɔ la ne yɛrɛ mɔkɛ n bɔra ka mɔkɛ min kuma f'i ɲɛna sisan n b'a fa n'ale tun bɛ mɔgɔw deli anw b'a kɛ cogo min na ale tun t'a kɛ ten tu vois n'a nana a b'i tanu I tanuni kɔfɛ a bɛ Ala de mankutu ka kira mankutu I tun b'a sɔn o de kosɔn tu vois
ani anw ta waati baara sisan lama tɛ kelen ye comme on dit le monde est développé o b'a la mais a mana kɛ cogo o cogo je pense que olu ka kɔrɔlen tun ka ɲi ka tɛmɛ anw ka sisan ta kan dɔɔni tu vois sinon olu tun b'a kɛ ten de n'u ser'i fɛ yen n'u y'i tanu k'i fo yan'u ka don ko bɛɛ la u bɛ ala de mankutu ye ka ala mankutu ka ala mankutu k'an kuntigi muhamadu tɔgɔ 201 k'o mankutu ye k'o mankutu ye k'o mankutu ye bon i b'u sɔn ka da o kan n'i kɔni ko ɲamakala yɛrɛ an tɛ kuma jeli kelen kan an tɛ kuma finɛ kelen kan o ye ɲamakala ye hali o bɛnnen don hɔrɔn na bɛn a baraji ala de b'a dɔn mɔgɔ minnu fɔlen don ɲɔgɔn kɔ k'u bɛn kan kelen kan silamɛw kuranɛ dɔnbagaw yɛrɛ ko ala ko k'a baraji ka bon hali seli baraji yɔrɔ fɛn tɛ seli ɲɛ o mais ko ala baraji ka bon hali seli baraji ye ɲamakala yɛrɛ kan ka kɛ fɛn dilanna de ye ni balimaya farana i bɛna kuma balimaw ni ɲɔgɔn cɛ k'u bɛn kan kelen kan ni furu ɲɔgɔnmaw ni problème b'u ni ɲɔgɔn cɛ i bɛna kuma ni ɲɔgɔn cɛ problème bɛ furu kɔnɔ i b'a essayer k'o dégager ka bɔ yen ka bɛn don furu ɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ komi ni jamana fila bɛ kɛlɛ la fɔlɔ la ɲamakalaw force tun b'u la kojugu olu baara la parce que hɔrɔn tun bɛ maloya a ka ɲamakala ma kɛlɛ mana kɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ karisa ɲamakala nana kuma tiɲɛna u b'a to o kɔsɔn i m'a faamu u b'a to parce que u ka ɲamakalaw don n'u banna ka ça veut dire que u k'u danbe lasigi u ma siranɲɛ tɛ mais n'an ma sɔn an ka ɲamakalaw bolo ça veut dire que an faw ma sɔn o ma an baw ma sɔn o ma o maloya bɛ k'an yɛrɛ minɛ an fana man ka sɔn a ma u b'u ka ɲamakalaw danbe sigi u ma normalement ɲamakalaya kan ka kɛ ten o tɛ finɛya dɔrɔn ye ɲamakala yɛrɛ bɛɛ de kan ka kɛ ten ko dilan mashallah ala k'an bɛɛ kɛ dilannikɛla ye amina yarabi d'accord baba ɲame i ka nin kuma in faamuyara merci beaucoup donc sisan nɔ nin bɛɛ kɔfɛ i ka nin kuma ninnu bɛɛ kɔfɛ est ce que danfaraba bɛ jeliya ni funuya ni ɲɔgɔn cɛ yan différence quoi en fait ne ma différence ye o ni ɲɔgɔn cɛ parce que de un sisan yɛrɛ n'i ko dɔw ma ko des fois dɔw bɛ se k'i ye finɛ ye ou bien garange u b'a fɔ ko nin y'an ka jeliba ye parce que olu bolo n'u ko ye jeli ye ka ban dɔrɔn ça veut dire que ɲamakala bɛɛ b'a kɔnɔ tu vois mais ka sɔrɔ n'i ko ɲamakala a bɛɛ b'o de kɔnɔ tu vois différence tɛ jeli ni finɛ cɛ mais différence min bɛ jeli ni finɛ cɛ finɛ jeli de ta ye finɛ ye jeli de b'a ka finɛ sɔn jeli de kan k'a ka finɛ ladon wa finɛ de fana kan ka tugu a ka jeli nɔfɛ finɛ de kan k'a ka jeli majamu finɛ de kan k'a ka jeli fɔ ni jeli tɛ yɔrɔ min na finɛ de kan ka jɔ a jɔyɔrɔ la o la a bɛ komi ni finɛ fana tɛ yɔrɔ min na jeli fana bɛ se ka jɔ a jɔyɔrɔ la an bɛɛ ye ɲamakala ye mais a mana kɛ cogo o cogo dɔ fana bɛ dɔ deli dɔ fana bɛ dɔ sɔn d'accord machallah voilà baba kuma ɲana merci beaucoup j'espère que ni kuma bɛɛ lajɛlen kɔfɛla la aw ye faamuyali kɛ parce que jeliya ni funɛya caman bɛ kuma mais caman t'a a ko kalama ne hakili la nin kuma ninnu bɛna kɛ sababu ye caman bɛna bɔ ko kalama donc an bɛna continuer ni an ka émission ye hali bi Eva Ɲame mɔgɔw famana voix in ma dɛ micro yɛrɛ bɛ i bolo yan donc sisan an bɛ fɛ i ka kuma fo ne yɛrɛ ka kasi yan sisan i bɛ so olu la dɛ alhamdulillah mɔgɔw bɛ ɲɛnafin na donc micro b'i bolo Jata a diyara Ɲame denin baba ye sɔmɔnɔ cɛkɔrɔba a b'a den ta tɛgɛ ma n den tugu nɔfɛ an ka taa danga la n den i b'i janto ni baba jabali la hali ni ne tɛ balo la ala ka hinɛ don n b'a to i bolo tiɲɛ ye o dɔn ko y'o ye finɛ bancini ye Ɲame denin baba dɔn ko kɛ kuma ye n'i ye ne bila a la ne b'i lamina Simbo a diyara Ɲame denin baba ye fila cɛkɔrɔba a bi bere da kamankun na k'a den minɛ a numanboloya fan fɛ k'u ni misi ka taa wulaba kɔnɔ a b'a fɔ a den ye ko bi do sini do don jan ko hali ni ne tɛ balolen e k'i hakili to bere ni misi in taama togo la ladonko ɲuman na n y'a t'u ye tiɲɛ ye
ne ko fine jigi ye kuma di nyamedeni baba makaka nganga ni ye tamba bilala simbo tamba ni bi ilamine mbi ilamine marhaballah ni ye nyamedeni baba bila ko ne ka nganga abe tamba akili jigi chekumbaba badola mi maboli ka nyamedeni baba to aya fone ka buba Keita ye ko simbo ma ko ne bina wele chekumbaba barakela bauta lamine ni togoma parce que jata bi se ka nyamedeni baba lamine wallahi dongili dalaw bi dongili do da jata ko ngana mandi ngana ye ko ngana ti ngana fe ala kana ngana dia ngana ye parce que diɲɛ tolen bɛ sarama sara min bilala cɛbaw ni ɲɔgɔn cɛ ni y'a ta ngana ti dia ngana ye a ti dia ye jugulama ye maninga kɛ min y'a ta caw n'a taara n'a ye ɲɔgɔnnaw cɛla ni ko ma bɔ a la parce que muso kunbaba wolola la ne ka buba simonba jata ne bi e yɛrɛ de ma jeturaw ka jeturaba tura kelen biɲɛ kɛmɛ a ti tuli kɛmɛ ni cɛbaw y'a ye u bi dugu bila buba simonba jata tambanin bɛ e de ma min yɔrɔnin fɔ dangu la ngana de ɲana wolomuso bɛ ma ngana sɔrɔ buba Keita ye ngana ye ni maningaw tun bɛ tɛmɛ i mɔkɛ la maga Sunjata o yɛlɛnboloma fɛ u bɛ to k'a fɔ a ma ko sogolon jɛjugu ka guŋuruninfin e ti cɛ minɛ i ti cɛ faga a ko tun y'a dɔn ne ti cɛ minɛ ne ti cɛ faga mais ni ne donna cɛkunbabaw ni ɲɔgɔn cɛ ne b'u ladon ɲɔgɔn na maninga kɛ min bɛ cɛbaw la trembler Nuru Soma Katabali Soma sogolon kutuba sogolo yamado jakumala warala simbo soro manza Mamuru Shuba nyani manza Mamuru Shuba yere fla faga simbo Mahamadou Dafara wane haymari yo jata ni ne yi cɛman wele parce que e cɛkunbaba baye ne bi boli kan gosi maninga muso dɔ la dimuso ngana Nyame Keita di Kantabali kanya ne ka gida simbomba Bajalo Dukure di Fadin Toro Fadin Nyani Jugu Malo Jugu Sonja min kelen do ka ɲɔgɔnnaw dusukun bila problème na Canada ani Amérique ani Paris ani Belgique ni Afrique ni ɲɔgɔn cɛ ne kan bɛ ale ma jara ka gida simbomba de ma Nyanya Keita ka gida simbomba ne kan bɛ de ma muso cɛ kan fɔ ne kan bɛ jata de ma Fati Lagare ka gida ne be e de ma denmisɛnnin kɔrɔbalen a bɛ min ɲɛnabɔ miniti kelen ni y'a da ɲɔgɔnnaw ma a bɛ problème sɔrɔ a banna dɛ baba an ka kow ka ɲi ten kow ka ɲi tantɔ jata i t'a tun ka kelen gosi a la kelen fɔ n ka kelen gosi a la kelen gosi a la an ka wɔrɔnin kelen bɛ dangun na a wɔrɔnin tɔgɔ man di a bɛ fɔ a woro ma ko dimi woro n'ala ye dimi don maa min na diɲɛnatigɛ la i bɛ saliden se ka mangantigi yɔrɔ ɲini ne ka Papu Kulubali alu bɛnɛni ko Kulubali denkɛ i b'a yɔrɔ ɲini ne ka Papu Kulubali bɛnɛni ko ka Saran Kulubali denkɛ i b'a yɔrɔ ɲini ne ka Papu Ɲame Duro i bɛ Mami Sira ka Papu Kulubali yɔrɔ ɲini ne ka mangantigi mankanba i bɛ Tana Lagare ka Papu Kulubali yɔrɔ ɲini Waraba Dashima le lion wallahi ni sigi musokɔrɔba b'a den fɛ a bɛ kangari d'a ye ko wara bɛ tɛmɛ yɔrɔ min na ko yɔrɔnin to yen ko danger don a man ɲi parce que a kɛlɛkɛcogo ye balawu ye ne kan bɛ wara de ma a dasilama ni sigi musokɔrɔba b'a den fɛ simbo a bɛ to ka kangari d'a ye ko waraba tɛmɛ sɔrɔ k'i ka to k'a bila danger don n ko ne kan bɛ denmisɛnninw ka kɔrɔbalen de ma a man ɲi parce que a kɛlɛkɛcogo ye balawu ye wa kuma y'an sɔrɔ yɔrɔ la Jata ayiwa ne kɔni tɛ kuma ne bɔra kuma la
ayiwa an filɛlibagaw ne y'a fɔ aw ye dɛ n ko bi ta in ma nɔgɔn Baba Ɲame bɔra aw kun famanen don dɛ a y'a deliko daminɛ wa ko in tɛna jɔ dɛ a bɛna continuer de ka taa k'a tɛna tunun an na bilen i m'a fɔ ten tɔ Inch'Allah Jata d'accord Baba Ɲame merci beaucoup voix b'a nɔ la toujours merci beaucoup voilà Baba Ɲame an y'a jateminɛ e ka kuma togo ni tɔw ka kuma togo tɛ kelen ye n'i b'i ka kumaw kɛ i ka funɛya la quoi et puis on a tendance maintenant à voir que funɛ denmisɛnnin caman bɛ yen nɔ olu b'i ka style ladege u b'i kuma togo ladege mais Baba Ɲame yɛrɛ ye nin style cogo bɔ min mun na genre an t'a dɔn ni nan'i la cogo min na i ye création in sɔrɔ cogo min na n'i bɛ se k'i da don o la k'o fɔ an ye. Ouais Jata, ça fait plaisir parce que ne bɛ n ka carrière daminɛ waati min na bientôt ça fait 15 ans hein. Machallah mais n b'a daminɛ waati min na en ce moment n nana sɔrɔ baara in bɛ kɛ cogo min na a kɛcogo cɛ ka ɲi kojugu très bien parce que a ka di ne yɛrɛ y'a apprécié n'i ma apprécié n kun tɛ don a la yɔrɔnin tu y'a apprécié de a kɛcogo cɛ ka ɲi kosɛbɛ kumanikɛlaw bɛ kuma a kuma kɛcogoya la a kuma kɛcogo ka ɲi wa kumanikɛlaw bɛɛ bɛ kuma wa ne bɛ Mali kumanikɛla bɛɛ fɛ parce que n b'a bɛɛ lamɛn parce que o bɛɛ ka di n ye mais en ce moment ne donna kɔnɔna la ne ni n ka habillement fana nana ala ni Dembo Darame ka Jalijibi sababu parce que ni jelikɛ min jɛra a bɛ pari kojugu Jalijibi Darame min bɛ si ye dɔrɔn i yɛrɛ b'o dɔn ale bɛ pari kojugu n ye style changé ni n bɛ bɔ y a des gens u bɛ n ka musique lamɛn u bɛ apprécier Baba Ɲame i voix ka d'an ye Baba Ɲame i bɛ pari kojugu mais Baba Ɲame e bɛ dɔnkili da bajuru ni fɛnw kɔrɔ anw ye denmisɛnninw ye on est des jeunes anw ta ye se ka an ka mouvement k'a kɔrɔ n'a y'a sɔrɔ i bɛ se k'o kɛ ka tila k'anw fana ta d'an ma n ko y a pas de problème tu vois n ko problème foyi t'a la en ce moment Penzi ye demandé n'an tun bɛ se ka duo kɛ ɲɔgɔn fɛ ni Penzi ye duo kɛ ɲɔgɔn fɛ a musique ye sanga sɔrɔ Mali la kojugu ni Penzi ka duo kɔfɛ ni Shanaka Yakuza Abidjan an ye Kadi Konate fasa da ɲɔgɔn fɛ o de ye concert contrat di ne yɛrɛ ma n ka Europe voyage la Machallah u ye n bila sira min kan a fusayara ma kosɛbɛ parce que ne yɛrɛ kelen bɛ demander concert la ne ma taa mɔgɔ bila sira Amérique ma taa mɔgɔ bila sira France ni rien de tout ne yɛrɛ de ka talent bɛ kan la taa n ka voyage bɛɛ la chaque année ne bɛ concert organisé Hollande n b'a kɛ Notre-Dame ou bien Amsterdam a bɛɛ ye nin baara kelen de parce que n nana ni style min ye a diyara mɔgɔw ye parce que u bɛ bouger a kɔnɔna la mais a tɛ n bali fana ko n tɛ kɔrɔlen in kɛ alhamdulilayi minnu bɛ ka kɛ bi n content ni baara ɲɛna bɛɛ bɛ don a la bɛɛ b'a kɛ ayi mais Baba Ɲame ne kan bɛ kuma togo in de mais e m'a faamuya n'i bɛ kuma dɔw la i b'a cun kuma dɔw i b'a léger kuma dɔw la i m'a ye ouais parce que o ye ne bɛ na ni musique o création an y'a ye e de la quoi ouais mais moi je pense quand même au bɛɛ ye parce que musique yɛrɛ la ka boli musique nɔfɛ moi j'aime bien ka boli musique nɔfɛ j'aime très bien parce qu'il y a des gens peut-être avant ils vont penser que kumanikɛla musique min ka kalan dɔɔni est-ce que c'est facile à ka kuma kɔrɔ mais c'est facile dɔnkili tɛ kuma teliman yan hein n'i bɛ musique kɔni dɔn ka ban musique jigiyɔrɔ n'a a yɛlɛyɔrɔ n'i y'olu faamuya ka ban après n'i y'a kanu fana parce que diɲɛlatigɛ la fɛn bɛɛ ye kanu ye dɛ Jata e sigilen filɛ nin ye tabali kan i bɛ ka kuma dumani min fɔ ça te va très bien parce que i y'i ka baara kanu ni mi fɛn o fɛn kanu i bɛ ɛgiriya ko la hali n'i y'i diyaɲɛmuso kanu n'i tora k'a lajɛ i bɛ to ka yɛlɛ mais n'i muso man di ye n'i y'a ye i bɛ to ka ɛgiri n'i y'i diyaɲɛkɛ kanu n'i y'a ye yɛlɛ bɛ na naturellement mais n'i t'i cɛ fɛ n'i y'a ye i bɛ to ka ɛgiri o fana ye o kuma ye kuma ala ka bɛɛ kɛ bɛɛ ta fɛ amina machallah kuma ɲɛna donc an bɛ continuer ni toujours an ka question ye bɛɛ b'a t'i kan ɲininka dɔɔni ou bien ok avec plaisir ok avec plaisir Jata voilà Baba Ɲame namu an bɛna kuma i ka album ko kan ok an bɛ fɛ k'a dɔn album joli bɛ Baba yɛrɛ bolo sugu la ni wagati in na Jata diyara n ye nka album ko in ne ye album kelen de bɔ o album kelen bɔ ni sisan cɛ ɲinan y'a sanji 13 de ye ni Mamani Kuyate ka morceau in parce que ne y'a bɔ album in bɔli ye 3 ans kɛ ka sɔrɔ 58 plus que ça même on est dessus album in bɔli ye min kɛ a bɛ 2 ans et quelques bɔ d'accord a ye 2 ans et quelques bɔ ka sɔrɔ 51 heures tun ma se tu vois mais n tilala ka a morceau kelen ta
parce que ale morceau in tu y'a dilan ka ban président fasa kun bɛ morceau kelen kɔnɔ ni Mamani Kuyate kun y'o kɛ album in na mais n tilala k'o clip kɛ ka bɛn 51 heures fana ma o de kɛra n ka album fɔlɔ ye ça veut dire que là on est 2022 ça veut dire que maintenant album in sisan cɛ dɔɔni de b'a jɛ 14 ans 14 ans tu vois mais ale bɔlen kɔfɛ ma album bɔ a tɔ kɛra i bɛ morceau parce que a pirate ni fɛnw tilala ka na ni cassette ni CD ko voilà cassette ni CD téléphone ninnu ni clé USB ninnu ni fɛnw sisan yɛrɛ ta ka teli n'a bɛɛ ye Snap y'a ko nafa tɛ album na bilen TikTok bɛ ka baara kɛ o fana ye tiɲɛ Facebook ni fɛnw bɛɛ b'a dan na sisan d'accord tu vois o bɛ ka mɔgɔ caman je pense que ne yɛrɛ kelen tɛ a bɛ ka artiste caman décourager album bɔ la mais o t'an bali k'an tɛ duman k'aw ye hali sisan duman dɔ gosilen na dugu la problème foyi t'a la Baba ka n'a ka ko dumanw ni surprise machallah d'accord Baba Ɲame an bɛ fɛ ka dɔn nin wagati in yɛrɛ la projet jumɛnw b'i bolo ouais ni wagati na projet bɛ artiste caman bolo ne kɔni n bɛ se ka stafurula ye projet min bɛ Baba Ɲame bolo caman sumayalen no a la dɔɔni parce que voyage projet de kun nege bɛ na kosɛbɛ ka baara kɛ n'a ye mais caman da tugura parce que hali n tun bɛ concert dɔ la même le 19 passé Paris a ma se ka bɔ parce que yɔrɔ baara concert tɛ se ka kɛ yen nɔ cogo oui coronavirus fɛ n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na chaque année n bɛ concert dɔ kɛ Amsterdam ni Notre Dame ni n jatigikɛ Seku Ture n bɛ n profiter k'a fɔ kosɛbɛ Laginɛ ka don mais a ye n kanu Ala kama Ala ni Dramani Jabate de Batoma Sɔngɔ ye parce que ale de taara ni Makuyate ye Bruxelles concert la après an bɔlen Bruxelles ye a taara n'an ye Amsterdam an ye concert kɛ Amsterdam Seku Ture ye n ye o kɛnɛ de kan parce que lui il était le parrain n ye yen nɔ de n ko diyara n'a muso Masire ye o la sisan a y'a kɛ chaque année n'a bɛ concert kɛ yen nɔ a bɛ ne de ta ne ni artiste wɛrɛ tu vois n ka concert laban yɛrɛ je fais ça avec Fefe Ɲale tu vois n'o ye Guinéen dɔ ye voilà o la fɛn caman bloquélen don tu vois projet bɛ yen mais caman de bloquélen don coronavirus avec le coronavirus tu vois donc an bɛ dugawu kɛ Ala ka bana in kunna ka bɔ an bɛ dugawu de kɛ Ala ka bana in de wuli joona machallah baaraw ka se ka k'a kɛcogoya la n'Ala ka jɛ ye voilà Baba depuis i donna musique kɔnɔna la dɔnkilida in kɔnɔna la an bɛ fɛ ka dɔn i ye gɛlɛya fɛn fɛn sɔrɔ parce que diɲɛlatigɛ ko foyi ma nɔgɔn i ye gɛlɛya minnu sɔrɔ i bɛ se k'i da don o la ka ɲɛfɔli k'an ye olu ko fana ouais alhamdulillah rabbil alamina adamaden ni nɔgɔya nana waati min i b'a la fɔ i b'a barikada ni gɛlɛya fana nana i b'a fɔ i b'a barikada non gɛlɛya bɛ musique kɔnɔ parce que a tant un artiste ni ko artiste i ko k'a ye a ka ɲɛ n'i ko a ka ɲɛ ɲuman bɛ fɔ juguman bɛ fɔ exactement voilà i bɛ se ka gɛlɛya dɔ sɔrɔ o kɔnɔnaw la au plus encore musique yɛrɛ fana daminɛ fana débutant fana ma nɔgɔ le début avant que i ka bɔ sɛgɛnmisɛnnin dɔw fana b'o kɔnɔna la mais moi je remercie bon Dieu voilà a daminɛ na gɛlɛya ma mɛn parce que n ye dɔɔni k'o la dɔrɔn Ala nana n'a ka sababu ye hinɛ masa de ye Ala ye ni jɔn y'i jigida patron ka dɔrɔn a bɛ jigin minɛn ta a ye na ne ka bulonda la n b'i sɔn dɔrɔmɛ kila ni milliardaire don n'a y'a laada sigi ye don o don don a bɛ ɲɛ wɛrɛ jira i la mais hinɛ masa de b'a fɔ a ka jɔn ye min tɛ n deli o de bɛ n tɔɔrɔ n bɛ n delibaga fɛ a ye ne deli n b'aw sɔn o la n bɛ bɛɛ sɔnna Ala fo kosɛbɛ musique daminɛna waatinin min na a ka hinɛ nana joona alhamdulilayi rabbil alamin mais o t'a bali ko gɛlɛya ma sɔrɔ dɛ gɛlɛyaw sɔrɔla a kɔnɔ voyage dɔw yɛrɛ bɛ kɛ aw bɛ taga yɔrɔ dɔw la parce que brousse kɔnɔna dɔw b'a ala demander aw bɛ taga yen nɔ tu vois i kanubagaw de don tu vois i m'a faamu i ka d'u ye i bɛ voyage janw kɛ i sigilen bɛ to mobiliw kɔnɔ i bɛ sɛgɛn i m'a faamu a bɛɛ bɛ kɛ mais voilà machallah gɛlɛyaw b'a kɔnɔ dɔɔni dɔɔni mais alhamdulilayi. d'accord voilà Baba komi i yɛrɛ y'a fɔ cogo min na kunu ma nɔgɔya mais bi ka di ni kunu ye dɛ dɔnkili ye nafa minnu las'i ma i bɛ se k'i da don olu fana na alhamdulilayi rabbil alamina n bɛ Ala fo k'Ala barikada dɔnkili man'i dɛmɛ i y'i fa ta k'i ba ta i bɛ hɛrɛ k'i balimaw ye o ye belebeleba ye ne ye muso ye faransi de ne ma taa ni n yɛrɛ ye dɔnkili de y'i se yen nɔ Baba ne yɛrɛ bɛna don dɔnkilida la tu vois ne ka musique de taara ni n ye n ye muso furu ka denmuso 2 sɔrɔ bi alhamdulilayi ka n diya n ye du jɔ n bɛ n diya n ye mobili kɔnɔ alhamdulilayi n bɛ ka voyager ka diɲɛ jamana dumanw caman kɛ tu vois alhamdulilayi on remercie an bɛ Ala fo ka tila ka kanubagaba ninnu d'i ma
u b'i fɛ u b'i lamɛn n'i bɔra u bɛ tugu i nɔfɛ i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ u b'i wele k'i nouvelle ta i kɛnɛma u bɛ boli i nɔfɛ i banabagatɔ u b'i kɛrɛfɛ alhamdulilayi rabbil alamin o la an tɛ se ka basi fɔ musique ko la alhamdulilayi rabbil alamin d'accord baba kuma ɲɛna merci beaucoup ala baba komi émission bɛ fɛ ka se a kuncɛma yɔrɔ ma mais an t'a bila parce que musique milieu kɔnɔna la sa ma nɔgɔn c'est vrai tout le temps i b'a mɛn jeli kunda ni bɛ ɲɔgɔn na tout le temps rappeur genre a bɛ fɛn bɛɛ la quoi genre bɛɛ kɛ la tout le temps il y a des problèmes kɔrɔmatigɛ lo a dun fɔra ko jeliw ni funɛw bɛ dilanni de kama mais rappeur fana bɛ yan ka jeunes influencer mais tout le temps on y a la problème ba aw ni ɲɔgɔn cɛ sisan an bɛ fɛ baba ka conseil di conseil min kɔnɔna la ni prise de conscience bɛ na cogo min na ok ne kɔni bɛ se ka conseil min di o la parce que ne yɛrɛ tɛ sɔn a ma i bɛ se ka mɛn peut-être ko dɔ kɔni ani baba fɔra ɲɔgɔn kɔ a ma kɛ parce que a maloya yɛrɛ bɛ ne na an jɔlen don k'an bɛ ka fɛn dɔ fɔ ɲɔgɔn ma nafa jumɛn b'a la a tɛ foyi di mɔgɔninfin ma n fa wallahi ne ba tɛ foyi di mɔgɔ ma n'i ye miiri balo la k'i miiri saya la dɔrɔn i bɛ sabali ni jelimuso kan jiyara i bɛ da wa i ka jalu danba la a bɛ cogo di bi fanga bɛ ala la ka taa k'i to sanga yɛrɛ la a yɛrɛ dɛ ka taa k'i to dawula yɛrɛ la i bɛ da Cheche Darame la Bamakɔ yan n tɛ Michael Jackson f'i ye Cheche Darame a bɛ taa don min na a y'a sɔrɔ Baba Ɲame yɛrɛ dɔnnen don sanga bɛ na parce que ni ne yɛrɛ de ye n ka studio laban kɛ a kɛra Lila Kanijalo fasa ye an y'a kɛ ani sisan cɛ san 10 ani kɔ de don Cheche ka ban ni san 10 tɛmɛna ka taa k'i to dawula ba kɔnɔ i b'a dɔn fanga bɛ ala de la jeliw bɛ ka boli Awa Gale ka seiba nɔfɛ waati min na Mamadu faama ala ko ni min y'a da u ma a ko bɛ ɲɛ ka tɛmɛ aw kan ala y'a minɛ n'i ye miiri o la i bɛ bɛn ɲini i bɛ bɛnbaliya bila tiɲɛ t'a la i mana busy kɛ togo o togo ni bɛnbaliya ye n'i ye miiri saya la dɔrɔn i bɛ sabali et puis image tɛ tunu wallahi kabi ala ye ne Baba Ɲame da ne ni jeli ka di dɛ ne ni Mali jeli bɛɛ ka di yɔrɔ dɔw bɛ mun dɔ fɔ ne ma sɔn ma ko ni bɛɛ jɛra ko mɔgɔ ɲɛnamaya voilà ko hypocrite do tiɲɛ t'a la kana bɛɛ de ɲɛna kuma fɔ a ye ni bɛɛ tɛ jɛ cogo di o kuma Muhamadu ye bɛɛ gɛn yan n'i kɛra waliju i bɛ da Muhamadu la n'i kɛra kira i bɛ da Muhamadu la n'i kɛra tiɲɛ fɔlɔ i bɛ da Muhamadu la Muhamadu ma mɔgɔw gɛn koyi a ye mɔgɔw ɲini de ka fara u kan u ka don da kelen fɛ u ka bɔ da kelen fɛ mais ani minnu tɛ kulu kelen na a b'a mabɔ o de la parce que a man di minnu ye a b'a ɲini ka gɛrɛ u la a man d'u ye a b'a ɲini ka gɛrɛ u la a man d'u ye a b'a ɲini ka gɛrɛ u la mais ale tɛ murutu u ma o ta la dɛ n'u murutira ala de ma Muhamadu tun bɛ murutu u ma i m'a fɔ maa ma mɔgɔ gɛn a yɛrɛ la ne ni Mali jeli bɛɛ ka di mais bɛɛ n'i ka personne ka personnel fati de mais n teri ye jeli tɔw bɛɛ mais baba ne yɛrɛ kun fɔ ni fati yɛrɛ aw famana n'aw ma to ka duman kan kun di ka to ka diyo duman dɔw kɛ dɛ n'o ye k'i kɛ pewu ni ka jelimuso bɛna dugu la trembler donc olu ko ninnu bɛ ka ye k'i da ka sunɔgɔ baba y'a fɔ dɛ yɛrɛ ɲuman image tɛ tunu dɛ ayi n'o ye k'i kɛ pewu an bɛna kaba yeguru kɛ sisan sa la tɛmɛ ni ka jelimuso deli kɔrɔ ye an bɛn'o kɛ inchallah d'accord problème foyi t'a la tu vois mais ni jeliw bɛɛ ka di n'u bɛɛ ka di ni min ye n ye n'o girinna o bɛ girin ka da n kan n yɛrɛ bɛ girin ka da kan tanti ne balimamuso ne kɔrɔmuso an bɛ adamadenya kɛ mais c'est pas que mais ni karisa de ka di défaut kelen dɔrɔn de b'a la parce que les gens comprennent pas e ye jeli ye e ye ne kunbɛn ni ɲɛko ɲuman ye ne ye kunbɛn ni ɲɛkuma ɲuman ye ne gɛrɛl'i la mais ça veut dire pas que e ni dɔ man di ko ne fana b'o k'o kɛlɛ o mais n'o tigi fana ma faamuya lui aussi ale bɛ se k'a bila a kun na ne ni e ka di i b'a sɔrɔ ne bilalen don ale la de k'a sɔrɔ ne ni e ka diya n'ale ta tɛ ɲɔgɔn ye sira la o e ye ne kunbɛn ni ɲɛko ɲuman min ye dɛ n'ale fana ye ne kunbɛn n b'a kunbɛn n'a ɲɛko ɲuman de ye n balima de y'a ye o ne balima y'ale ye ne balima ye e ye contraire kɛlɛ min b'aw ni ɲɔgɔn cɛ ne de kan ka fɔ ka bɛn kɛ k'a ko ban mais ni ne yɛrɛ ko n bɛ choisir k'a ko ladon kɛlɛ tɛ ban o kɛlɛ bɛ ban nafa bɛ kɛlɛ la ni saya nana nimisa tɛ kɛ yan an bɛna to dugukolo in sanfɛ finition an bɛɛ tɛ finition yɔrɔ dɔn wa jɔnni ka denw fɔlɔ ɲini o ɲɛna ala yɛrɛ kɛlen bɛ ka leçon min bila an kan bi coronavirus o ma wasa bɔ o tuma n bɛ fɛn min ɲini
anga be fo ite bembo banada madeni côté abi finya taka sege mais numa bolo abi manga beaucoup pas donc li dala be bisi donc li dala mbo kele me bamananga do fi ala hina masada ala sonto ka bunde kana donc li dala la jede yoro bi to ka foko do be se doy wa bedi bisi parce que don do be do la iba sur ala modi doma kuma ni kela bebe sere yoro ko baba nyame e feno kiri baba nyame akete do e baba nyame ladige minu ye baba nyame tan ladige de feni do bulo te baba nyame na la vie c'est toujours comme ça ala ka hina indi abe be son fin do la fin do be ni na otenina ali flani u sigi fin do be u mana botogo to feni do be na tenina ala be teni o mena nyo kanu na bena do don min be la ne mananga don fare ta kay ta la star bo ga nyena nyena ma benen do dio de ma mo ka nyena ma benen do dio de ma ou bi dio ke parce que attends baba nya me reconnaît na Dakar ne ma reconnaît Dakar do ko so ne reconnaît na Dakar parce que ni Djiby Dramé de ko ye dio ke en ce moment awati ya soro wolo fo kuntene don akera ka chani santane ko ya soro ne débutant ko no malla no ntu donné no malla mais pas Sénégal mais Djiby de la Sénégal là djien betini o ni fana kanu baga do yu Djiby fana kanu malla chaman ba ni baba nya me de ko so baba nya me ka jelike o bo fo Djiby mo ni wolo fo ye ne Djiby ka fineke mais attends aramadi na ubena ala be force dauma ala yere be jamakulu be ni ndefe amanya ne hina masafe bembalia mani nyonche ala ka bo ni nyonche ala kan kanutu nyona ala ka dusuku miria banu no ala ka boy parce que tant que kele yere be te sunoko ila fiya lente iba fo dinye be ki ila fiya lente so ila fiya lente ni dai shili ka te sunoko stress non fo iga jugu fe man juga yo parce que wati ni dalembi shili ka karsa e mobile courant soro de e ga sunoko chiena karsa e dujo de e ga sunoko chiena karsa e million soro de e ga sunoko chiena mais e tabeto ni doro ne ma e te sunoko ila fiya lente moko be problème na ebe problème na limaniya baga de la fiya ala ka limaniya ke ka dafa amina rabbi aywa on les libéraux maintenant place à notre rubrique instant chaud Top Star on Top Star les libéraux mais à fois ngo bita internet no ya machallah nere donc faut qu'on y soit mais baba e ba mun ke ano le ko pa into ko di ni to de go sonjada strautado ay me do da show style be no kuma utado au fana style be kasi da be henda nu fana tay lagaru de gaina bibali minu ma lagari soro ala le père d'accord baba comme émission sera la Roma machallah déjà kuma kana ba jo même bi local merci en les libéraux alhamdulillah rabbil alamin ni boraka lagaru to fo sisan ni akili jigina dimso ngana bado de la ne ka gogo tangara mbi barka daye ana furuke nyuma makan kone sinjan ko jara dugu tabala wulenci duga badambele dinga na baulantanya ne ka makan kone nya soro ala ni dile umu de bali nofe demisenu ka korobale ne ka nafi jakite tout sera ka nafi jakite ya ilagare ka nafi jakite kumba ni nafa ale bi se baba nyame koro parce que aka giri ni ye conteneur ta bateau ni bi sa koro anyono banendo akeleli ma parce que akeleli ye problème de bi barkada ayin sabu chekumba bami mano ye makan kone ye nyemogo ba ala bi doke nyema yo ba soro komo lafiya lente dara kuyate ka magan ne kambe de ma ne ka abisra ka magan kone nyame deni baba be de ma musani bala ka magan kone tambani be edema
Cheikh mangantigi ka magan kone ne kambe edema de ko ka magan ne kambe edema Cheikh baba mi ya damene na ya sa labana baba nyame deniye ay muso min furu no ye gogo tangare na fora ko nyoko na ka fleli ko bu nyabo corona parce que gogo kele ba fo ko koron ala e différence min do alikaba ni misiri to ci ala kele be ka différence do ana nyoko na uche muso che kan fo demiseni korobale abe min nyana ba minute kele ni ya da nyoko na mo be problème soro ka kila ka kuma laban ke ka foli lasi au bela jelema ayuba nyame deni baba bifo abarka kanuna yani ka nyana kono fendi ka nyama kalama adon nega cameraman biya mba fo ko sobe ka barkada jata modi ki yere fo ki barkada si hama siga hama ganda koy ko fana digira dola sonjada dimida wadusu kasida abe gije donc afle libara machallah ko funa ke mandi de tu me nyogombulu merci beaucoup nali baba nyame merci donc amba fo la doron rester connecté sur Malick Nafouly inchallah on be gana lere donc ne be kuma